Foli ani tanuni k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamako News TV sanfɛ a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la kunun tɛnɛndon utukalo tile 11 san 2025 an ka minisiri jɛkulu dɔw kɔni sera Tɔnbɔkutu mara la ka se ka taga bololasɛbɛnni gafew kɔrɔw di yen marabolo kɔnɔna la ni o ye ancien ministre de la cité ye. Jɛkulu ninnu tun bɛ tali kɛ an ka cɛfɔ ani an ka kanbɛn minisiri la ni o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ka fara an ka seko ni dɔnko minisiri Dafe kan fo ka taa se an ka sanfɛkalanko minisiri ma ni o ye professeur Burema Kansɛ ye. Olu selen kɔ Tɔnbɔkutu pankurun jigin kɛnɛ kan an ka gouvernement maaw kɔni bisimilala yen dugu ɲɛmaaw fɛ ani ladalatigiw o ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw ka kɛɲɛ ni nin bololasɛbɛnni gafe kɔrɔw dili ye. An ka minisiri Dafe ale kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ni yen marabolo kɔnɔna ɲɛmaaw ye ka sanga ni u ka biennale seko ni dɔnko 2025 kɛnɛba min bɛna sigi Tɔnbɔkutu mara la o labɛnni kunkanko la. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Kunun tɛnɛndon n'o bɛnna utukalo tile 11 ma san 2025 an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale tun bɛ lajɛ dɔ ɲɛmaaya la a dagayɔrɔ la Kuluba ni o bɛ tali kɛ an ka jɔnjɔnw yɛlɛli la ni o ye montée des couleurs ye min bɛ kɛ u fɛ kalo kura o kalo kura dɛnɛn fɔlɔ. A yirala k'a fɔ ko kɛnɛ seriyara an ka jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ jɛɲɔgɔnw fɛ. An ka Mali ministre de la communication de l'économie numérique ni o ye Alhamdu Akiliyɛn ye ka sanga ni kunun tɛnɛn ye utukalo tile 11 san 2025 ale ye jɛkulu dɔw bisimila ni o bɛ tali kɛ Appel Mali la ni olu yɛrɛ tun bilasiralen don u ka ɲɛmaa fɛ ni o ye Modibo Fofana ye. U ka kumaɲɔgɔnya ninnu seriyara Mohamed El Bachar fɛ ni o ye chef de cabinet ye. U ka nali tun bɛ don kadira min kɔnɔna na o de ye ka na u ka sariya gafew misaliyaw o de di minisiri Alhamdu Akiliyɛn ma. Nin waati in na an b'an kuda kɔkan kibaruyaw kan. Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Abdramane Tiani ye ka sanga ni kunun tɛnɛndon ye utukalo tile 11 san 2025 ale kɔni ye activiste panafricaniste Nathalie Yambe bisimila ni ale yɛrɛ tun bilasiralen bɛ a tɔɲɔgɔnkɛ monsieur Abdourahmane Umaru fɛ n'ale dɔnnen don Abder la ni ale yɛrɛ ye urgence panafricaniste ɲɛmaaba ye Niger jamana kɔnɔ. A yirala k'a fɔ Nathalie Yambe ale ka taama in tun bɛ don kadira min kɔnɔna na o de ye ka se ka na a ka dɛmɛw ani a ŋaniyaw yira ani ka ŋaniya yira kɛ ka ɲɛsin général d'armée Abdramane Tiani ma kɛrɛnkɛrɛnnenya AES jɛkulu ma. U ka nin kumaɲɔgɔnya ninnu seriyara Niger jamana membre du conseil national pour la sauvegarde de la patrie fɛ. Burkina Faso jamanakuntigi ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ye ale kɔni Pays-Bas o lasigiden min bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ ni o ye madame Esther Loefɛn ye ko o bisimila kunun tɛnɛn n'o bɛnna utukalo tile 11 ma san 2025 ka kɛɲɛ ni a ka baara kuncɛliw ye. Kumaɲɔgɔnya ninnu tun bɛ tali kɛ min na o de ye jamana fila kɛlen bɛ ka jɛɲɔgɔnya baara minnu boloda u ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ ni dusukasi kunnafoni dɔ ye fɛn min bɛ tali kɛ an ka jamana ministre des affaires kɔrɔ la ni o ye Cɛbilen Darame ye ale kɔni fatura Faransi jamana kɔnɔ ka bɛn ni bi tarata don ye utukalo tile 12 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 11 waatiw la min lasera ale yɛrɛ somɔgɔw fɛ. A bɛ ye k'a fɔ ale kɔni ka nin fatulen kɛra kinikiniko ye ka ɲɛsin Mali politiciens ani Mali kunnafonidilaw ma an ka jamana kɔnɔ. An bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin ale ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.